balima ni yakuma bi kibaran bambulo kala sama o de ko president kala fili kon sera ka kanga jamana kono kunu kali don jouer kalo kile mugan ani kononton aywa kibara munu sera ma ani an yɛrɛ ka jateminɛw dɔnni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye Bamakɔ ni a dafɛdugu ye aywa kalata in kɔni sera ka kɛ hɛrɛ kɔni kɔnɔna na hali ni fɔkɔɲɔgɔnya dɔw kɔni yera aywa bureau de vote dɔw la ni o ye aywa vote kɛyɔrɔ dɔw ye min yɛrɛ ye parti mɔgɔw ka mɔgɔ minnu bɛ bureau de vote kɔnɔ ni kɔni n'o kɔni bɔra la yirala k'a fɔ fɛnɛ ko min yɛrɛ ye aywa kalatalaw ye aywa minnu ma kalan olu dɔw fɛnɛ gɛlɛya dɔw kɔni sɔrɔ u ka bureau kɔni yeli la aywa min yɛrɛ fɛnɛ ye aywa kalata sɛbɛn ni a tun fɔra k'a bɛ di aywa kalata don yɛrɛ a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔw kɔni na kɔni o kɔni problème tun bɛ yen nka n'o kɔni bɔra la mɔgɔw kɔni sera ka bɔ ka taa u ka kala kɔni ta hɛrɛ la Bamakɔ ni a lamini na hakili la jiginna min ye maa 8,8 ye olu de kɔni tun kan ka bɔ aywa kunun ka taa kala kɔni ta aywa an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ aywa maa dama min kɔni sera ka bɔ o 8,8 na ka taa aywa kala ta nka an kɔni bɛ se k'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye aywa Bamakɔ ni a lamini ye sɔgɔmada kɔni fɛ maaw tun man ca nka tile kɔni talen ɲɛfɛ mɔgɔw tun bɛ ka bɔ ka taa u ka kala kɔni fili aywa min yɛrɛ ye jaabi koɲaw ye kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko jaabi fɔlɔ mɔgɔw bɛ se k'i sigi n'o ye aywa tile 2 in kɔnɔna na nka ko jaabi laban kɔni ko o bɛ di jani aywa utukalo tile 3 kɔni o ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ni an bɔra Bamakɔ ni a lamini na ka taa Mali kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Mali camancɛ dugu ni a kɔrɔnfɛlaw ye aywa vote kɔni a ma se ka kɛ yen fan bɛɛ i n'a fɔ a kɛra Bamakɔ cogoya min na ka da kan lakanabaliya kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu dɔw la min yɛrɛ ye minisiriso min bɛ lakana kunna ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye aywa bureau de vote 23,000 ni aywa kalata in tun kan ka kɛ o kɔnɔna na ko min ye bureau de vote 105 ye kɔni ko a ma se ka kɛ kalata in ma se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na ka da kan lakanabaliya kɔni sababuya la aywa o jate kɔnɔ kɔni an bɛ se ka min fɔ o ye o de ko bureau 61 kɔni na olu yɛrɛ ma se ka dayɛlɛ fiyewu Mopti ani Tɔnbɔkutu kɔnɔna na min ye bureau 18 ye kɔni olu kɔni minɛnw yɛrɛ de nana suɲɛ maa dɔw fɛ ni olu marifatigiw ye ka taa ni o ye a yirala k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugu dɔw la min yɛrɛ ye mɔgɔ minnu tun bɛ yen walasa ka se ka kalata in kɔni sabati olu kɔni maajugu dɔw kɔni nana olu kan ka binganni wale kɔni ta ka ɲɛsin u ma ani ka aywa kalata sɛbɛn ninnu kɔni ta k'u bɛɛ jeni aywa an balimaw ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani tila ka kulomajɔ la